Najib Jati yelema de ngominye takula bane uma ale fangile njala ambi yelema do bara tabulu la sani kufema anu luka nyonso nege julse ka bamba anu nyonche janko si kelme ka mam kono no be talike madama munu be no ni anu be kuma nyonya la kabri jamkai kunyo dogo kuntemenina amay ka fo ulu koni si kelme ku kono on nege julu do kono be ka do ambalaje minye boli ambali takabo Guinée équatoriale. Allo sumo wakene wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allo bi sumo wakene amba alhamdulillah balmake ekoni enni bi nyon don boli ga matama be no ulubi ki lamen ni ulu chien fole ka benaye e jonni itoni jamu Mohamed Boli Guinée équatoriale Agnon soro abe dokun kelen dokun flabo ambi kiberaw di nyoma gambi feka do bi Guinée équatoriale akobu chogodi kibera laban nyombe bon alhamdulillah bi koni amba ko alhamdulillah ko sebere bi koni we depuis we akoro dama ni benga on kera anga nyemo ni anga uche we kalo saba dele dama ko la règle la apa oni bi koni je pasi ko itana ya anda ala tanu anga mo mi be mi ene be bulu la bi papier la ya so we mo wora malabo pata mo tani kele ba sa jara saba wala pata mo tani kele malabo mo aywa abin da mine kan non blagata mo doma ina fo ere tondo nyemo ne o 16e nyema e Guinée équatoriale alhamdulillah amenu ye tonye mo wi awon ye wele ke ka ko be be ga segi la règle la ka o kalo sabani nye donc pour que minu yere tse ka kana anya fu ye ko gere association la comment est demi amasadu be communauté ali kunungu be togolo ka ere on keneka ni re bora ka nye fu ko mu chama nga ko be teme anga kote u fe como luga amasalite au ka ko ite abo ko communauté be lone be amenu ni autorité u kali u be anwele u ka jamana do aya fu nyana bela jelen ki labe ke ja papier fara nyon ka kanana ami je ka ke nyon fe donc ami papier no be fara nyon ka kanu e police la ata ga résidence ko ka di mo ko wala an woni be na min ka ode we aywa aywa ambi je ka duwo ko yi ina fa fa chumina awaka tondo ani malido ani communauté africaine abu akilla jigala ku sensibiliser wala sa kalo sabayente menon ko fe gela wala kana surala inshallah alibi réon bambulo o kama pour que maliden be mi be fanwo fami bata fara malaboka ango pega seka welde da anga fara nyogo nga comme demakulu jele o de baraka no parce na ambe ko amita angelengele na ni epeto ikele na doka waraba niche sisa ambe feka do fara nyogo nga anga je ka papier no be fara nyogo nga tana e mali togola aminu be na me feka nga papier légaliser ko no ya dakanye pour que papier bu se ka pocho amina comme papier no soro lima no me na farla nyonga ka fo bo anyi be nga minke o de ka fa e kalu saba dama o kalu saba kono anga se ka ambla regilla donc o kumu kono nana anzira ga ni papier ha ka soro ka ke ma ke me o ka ke me fla o ka ke me saba e so ka ke ba ke lenyo anzira ga ni papier ha ka soro ma mi feka e reply regilla una fe no soro ka fanye ko o ke angira na amina apply regilla donc no ma ke anna nga foto soro nabo afola nyana aywa tabarkala misembuli afola nyana ka foko malika la sigide kerengel te Guinée équatoriale 600 sabula munkumbe o rappeler la ngamo kromata abe weli kan membla mali famauma ni la sigide mita akanga muni mumbe no o ka gele o mabi mi woni nyini anga transition nyemo ko fe bi ode ugalla sigide kerengere ne nyini ka blanc to la na bin na fana ka faye kan na kunye malide one koyi ina fondilla ka faye anga émission te mene ona choga mina ala hakila ni ere ni debatu wara dilla ka kuma ke parce amasa de wor dilla ka te me on fe no minu ya fanye ka fu na kun tan koyi bi amel la nyini min ke bo do fana te mena ina fo lu e fama we minu dilla ka ande me ya fo ka fu ya ande me ko ila sisi général il a fixé ale koni tiera la ante ka danfo sura la amafo aywa voilà donc mi na ka do ka fa na kunye malido ko ya kana me dans la me anga je ka baraka nyoko fe
de la bala k'a fɔ dɔ nommé na k'a fɔ ko un certain Fidèle Diarra an b'a fɔ k'a bisimila ka ban m'a ye fɔlɔ a kɔni ma se yan fɔlɔ ayiwa ala ka ɲɛ ka di an ma bɛɛ lajɛlen na maliden bɛɛ n'ala sɔnna ma merci bien Mohamed Boli an bɛ foli lase aw yɛrɛ ma aw minnu ye information mɔgɔw ye parce que ko fanga tilayɔrɔ sabanan ye média mɔgɔw ye vraiment an b'a fɔ a ka wuli ka jɔ la parce que nin ko in n'i y'a ye anw kulekan ye fan bɛɛ sɔrɔ an bɛ média mɔgɔw fo a wulila k'a jɔ a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la parce que ni aw tɛ anw kumakan tɛ se ɲɛfɛ ni kulela fɔ dɔ k'i kulekan lase siga t'o la vraiment an bɛ média mɔgɔw fo tabarikala a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la a diyara an ye an y'a dɔn a bɛ fɔ ko ni ye fanga tila saba ye ko tilayɔrɔ sabanan k'o bɛ di média ma vraiment an y'a yɔrɔ ye an b'a fɔ o la kosɛbɛ tabarikala an yɛrɛ fana b'aw fo aw ka cɛsiri la ka se ka aw ka jamanaden tɔw dɛmɛ wali jamana kan merci bien Boli ne tun ye Mohamed Boli ye ale ye 16e ka min ye bureau min bɛ Guinée équatoriale o président ye an n'a bɛ ɲɔgɔn kalama kabini nin ko in daminɛ a bɛ kibaruya d'a ma Jibison Jakite ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ gɛlɛya la bi o ye maa 17 bɔɲɔgɔnko de ye maa 6 o bɛ u ka duguba yɛrɛ la maa 6 o bɛ u ka sigida la k'u ma ko Bata olu ka gɛlɛya bɛ mun na ko faamaw bɛn'a kan de parce que ambassadeurs ni consulaires bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kuma u ka Guinée équatoriale jamana faamaw fɛ u ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko passeport b'i bolo mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'e delila ka sɛbɛn ta siɲɛ kelen olu bɛɛ k'u si tɛ to tɛgɛ kɔnɔ bolo kɔnɔ bilen olu bɛɛ bɛ bila mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ yen nɔ ni sɛbɛn foyi t'olu bolo Malabu ale ni Bata maa laban minnu bɛ bolola bi o kibaruya de ye maa 6 Malabu maa 11 Bata an bɛ dugawu don kɛ ala ka an n'u bɛɛ lajɛlen lakana Jibi a ko ma nɔgɔ sɛbɛnfura ninnu olu ka jamana ninnu kan kuma dɔw la waa caman de don 10 10 20 40 tɛ dɛ 80 90 90 a bɛ s'olu ma yɔrɔ kɔni ni mɔgɔ ye mɔgɔ kelen mɔgɔ fila o tɛ miliyɔn ko kuma ye n'a sɔrɔ e ye butigitigi de ye i bɛ butigi sara i bɛ taxi minnu bɛ sara butigi ko la i b'olu sara i bɛ i yɛrɛ ka papier ɲini bon fana na butigi ninnu minnu b'u fɛ ani minnu kumana k'u b'u ka butigi location sara par an de bon hali o la kuma dɔ la yɔrɔtigi bɛ se ka bali k'a fɔ ko n ye 2000 walima 3000 fara location wari kan donc an ka mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ an b'a dɔn u bɛ gɛlɛya la hali bi ala ka an n'u dɛmɛ walasa nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na Mamadu Lamine Keita an b'i fana fo dantɛ foli la i bɛ ka an ka jaw lajɛ nin waati la directement na Facebook sanfɛ ka taa se min ye retour de Banjuguba k'a ka foli bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buwa Jabate journaliste Seydou Djibi Jakite Ahmed Jakite Mamutu Kamara ka taa se animateur ni animatrice bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen y'i ka foli mɛn Banjugu donc hali bi an bɛ taa n'a ye nin tun ye an ye Guinée équatoriale an bɛ mun salo kɛ hali bi Djibi Jakite n'an sera ka min ye madame Ba Fatumata Jara fana sɔrɔ u ye wulikajɔ min kɛ a ko contrat k'an ye n'an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sisan an b'ale ta bila kɔ la walasa ni min bɔra la a ka se ka u f'an ye cogo min na nka sisan an bɛna lajɛ ka nɛgɛjuru sira yɛrɛ labila maaw ye u k'u fɛla fɔ an y'o de fɔ n'a fɔra ko jamana ko ka ban jamana den cɛman ani musoman a b'o de ko fɔ denmisɛn ani maakɔrɔ a b'o bɛɛ lajɛlen de ko fɔ mun bɛ jamana kɔnɔ ani mun bɛ taamana ka taa jamana kɔkan na a bɛ olu bɛɛ lajɛlen de ko fɔ fɛn min ye nɛgɛjuru sira ye an bɛna labila kan jumɛn kan o de ye Mali bi gɛlɛya kɔnɔ bi min ye ɲangili kɔni a nun bɔlen bɛ fan dɔw la ka ban a bɛ maa minnu viser o ye an ka ko ɲɛnabɔlaw de ye gouvernement premier ministre ani ministre 27 wɛrɛ min ye premier ministre ministre 27 n'olu bɔra la ministre mun bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔ n'o ye Abdoulaye Diop ye ale sen tɛ ɲangili in na min ye président de la transition fana o fana sen tɛ ɲangili in na sisan ne n'a ɲɔgɔn bɛ yen nɔ o dun ko an k'a lajɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ walasa kalata ko a ka se ka ɲɛnabɔ ko ka assise nationale de la refondation kuma ko ka o to kɔ la ko fana ko u bɛ mun ɲini ko o de ye k'a fɔ waati jɔjɔ ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni an y'a mɛn k'a fɔ waati laban in na u ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ci CEDEAO ma ko kalata minnu kan ka kɛ ka kɛ ni février kalo tile 27 ye san 2022 k'o tɛna se ka kɛ sisan an bɛ maaw ɲininka an kan ka taa sira jumɛn fɛ
kuma bɛ kɛ bonya ani karama kɔnɔna na jiw nɛgɛjuru sira an b'an tɛgɛ bɔ a kan 20 24 76 29 bien sûr bɛ 00 200 23 bila ɲɛma allo. Oui, Abdou. Oui. Bonsoir, Tati. Bon, Camara. Ouais, mais oui, il y a ma corbate. Camara, la gars, il y a ma corbate. Ni ma to do ma do fa ma ya ni musa woni. Awa dugoke. Avec ça va demain. Abalatan basino. Ah, to ama job la follow. Awo ablala. Ah. Ablale téléphone blale no c'est ça. Bon, d'accord, mais est-ce que mi ro kele na parce bon, comment me le bolo ka fa ye quoi. Ibi ka mula me fa quoi. Ibi ka mula me bo fa la mi no fa miya. Bon, c'est là. C'est moi ça là, c'est toi là. Voilà. Comme une so on a bi me kene ma de. D'accord. Donc madame ne muna folo. Minye Musa Kulubali Musa Mangene abido kun fula bo. Allah akbar. Ay serban kasara de soro ku to bara la do ku mi ka njonge mo la unna kana gushi. Amankene. Abi France ba nana malla. Abi France. D'accord. Donc munyi maliya mun be France ko ne tamake ka jira ka fo wala sa ka sega blake kono sabula munyi ko nge demson do kundo ko nge do bulla ma sega men alibi. Ma sega soro. Voilà donc ko Allahumma amin. Amin. Bon, voilà, excusez-moi un peu hein. Vraiment ni ama makbara duma men ni mais ça va bien la bolo. Nala sona inshallah. Bon, mais mon vieux. Awo. E ba fo malien yo ka sabali. Jamana sita joni dufiye. Hadama denya tse adlan ni sabali te. Seda mu fene seda tanjugu yo Abdou. Nan dona tonde kono. Abdou ni dona maka tongo ni biro sariya do de kan. Ni sare ma bonya doron nyangi be bolika. Bon ni nyangi bolanga on de kan adlan ni hakili ani hadama denya pour que nyangi se ga noyanka. Mais munun ba foko mais CEDEAO ka nyangi te fenke Mali la c'est-à-dire Mali pour rien non kuma kan de do kuma de jamana si sa ere koro anglolen do nyogona bo o glomundo fanga sabalanga munyanga se ga makoni o de kay sino ani CEDEAO ma kele fanga on de la du kan de CEDEAO ma CEDEAO ko kalotani kele kalotani fla election on de ko kalotani wala mtega total shigi o ma jagwa da on de do fanga mi se kalotani woro bon ni mo mu nana nguna bi o ko ma ko kalotani woro ka se ga ke kalotani shigi sa kelenti ala ka parce ko foi tabali bon na fora bi aw mo ke nana jo ko ti jinye atinye c'est vrai na ba fo ni hakili ni dusu suma yo mais na ka ta ni c'est jusqu'à au bena boli jenga bo mal les représentants de CEDEAO je pense que ma ba bara to yo ni ma kala ma ba idi sabal di be munyu de ni ki ma ko so est-ce que jamana ta mbolo bi o anga jamana ma tla mbolo kata murja kabla banamba kabla nara kabla sigaso kata bla nyono kata bla nora mumba mbolo tuguni kagere po eta mbolo tuguna me andi sabal langa ta anga jamana kanta mais now yo ke duse mo bi bo television obe kuma fu fo mo be manona kan fo mo be dogalma unge adama dia ti dilano ede mo fiede aywa o ka sabal minyi Camara an kono ma tiga nga juru koni anta do jibi an nga juru so do kuma no o abeglana sisan abekay d'accord 00223 24 76 29 allo ancle namba ni clé sumo wo kene ton jami ba mule kabomi jaga fodo jondo kabomi balado kabomi bala iba kato amesiga kan ka fo mamun be bamako ani alamin na mali fanworo fe ka damene kayla ka ta bla foteza waten auto wulili ken jamkan na auto lameli ga munun be mali kokana na jamkan da wala ulli kama bi am ka kuma fem kan krenela o de jumna dabulo yi allo ani clé Abdou sumo wa kene ba fete ito woni jomi ba ka wuli ka bomi Demba sinayogo ka awwele ka wa Italy. Demba sinayogo Italy. Demba ko be chogori. Aya ame ala fo ka ala barka da ba ti ami huna. Tabarkala. Mega wa jumgana me. Me welel ke ka hagil nawdi. Okay, amila me. Ama adam ne mi se jawo e kala fo. Comme beniga famu to ko konnana.
c'est là que sanction a fait malla ti sanga malla oh mi saka fo ne ka famuna bi bo mali yere folo la ne ka famuna je kono bi pour e ka bunya awo i yere bla yoro mina e bi bunya no nga me mi mali en be fe dakne kelen pe be ka bla I kuna anga ta voter la anga na ta voter la élection kana kebala ne yɛrɛ ka faamu na bi ni y'i sigi ka Mali lajɛ ka ɲa élection ko kuma yɛrɛ o t'an anw ka kuma ye bi ka d'a ka fɛn min ye anw ka kuma ye bi o ye yala gɛlɛya min bɛ Mali da la est-ce que ni CEDEAO bɛ fɛ Mali ka taa ɲɛ élection ko in ye o ye ko fitinin de ye a ko la sisan ka d'a kan adamadenw bɛ sa cogo la minnu cɛ ka jugu i faga cogo t'i dɔn tiɲɛna ni CEDEAO bɛ Mali fɛ ni union bɛ Mali fɛ a kan ka dɔn fɔlɔ mun de bɛ ka nin kɛ Mali la ni o sugu dɔnna tuma min na an bɛ élection ko fɔ n'o tɛ ni élection do bi ma Mali bila wala sa dɛ Musa Boye ani bi cɛ Alpha Umaru Konare ATT kana bila IBK la o bɛɛ la ça va pas caman kɛla o kuma malien yɛrɛ kan k'a dɔn CEDEAO kan k'a dɔn Nations Unies Union européenne union bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn i bɛ mɔgɔ min ka hɛrɛ fɛ kana o to wara bolo k'a fɔ ko i bɛ o minɛ cogo ɲini i b'o bɔ wara bolo fɔlɔ o ye ne ka faamu o la ayiwa dakuruɲɛ laban min bɛ yen ka da o sanfɛ o fɔ ka ko kelen fɛnɛ ɲini Mali autorités fɛ u ka o lajɛ ten o ye carte ɲinako kuma nin sanga n'a ka waati Abudu an da bi a la wallahi Ala de ye faama ye ne bɛ mɔgɔw dɔn yan kabi mars kalo tɛmɛnen fɔ sisan u bɛ Mali la u y'a ɲɛɲini a ma ɲɛ sɔrɔ k'u bɛ taa ɲɛɲini Mali la n bɛ welekan min da o la ne bɛ fɛ Mali autorités k'a dɔn mɔgɔw taara tunga na u ye si falen u ye nin falen u ye dugu falen u y'a kɛ tan u k'a dɔn hɛrɛ tɛ mɔgɔ bila nin na maliyɛn ka fasoko bɛ cogo min na n'i ye mɔgɔ min ye k'o bɛ segin a faso ma fasoko de bɛ o la wa n bɛ fɛ ka min f'u ye u k'a dɔn tubabuw ka kuma o ni kɛwale tɛ kelen ye tubabuw mago bɛ min na o y'u ka intérêt ye wa an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u k'an ka jamana intérêt jateminɛ ni mɔgɔ nin dɔw bɛ Abudu n'u somɔgɔw banana i kɔrɔkɛ banana i fa banana walahi i ti don bange ne bɛ dugu min na burusi kɔnɔ dugu fitinin don i ti don bange kɔnɔ ka bɔ n'i ma maliyɛn jɔlen ye wari bila la CEDEAO filɛ ka anw sanctionné Union européenne ko a bɛna an sanctionné Nations Unies bɛna a ta fɔ an faw bi sa an baw bi sa an kɔrɔw bi sa an dɔgɔw bi sa an musow bi sa an denw bi sa olu mago ti o la o ma an ka ɲɛmɔgɔw k'a dɔn u ka fɛɛrɛ kɛ tiɲɛna u ka carte ɲinako nin u ka solution dɔ k'a la ten sa n'o tɛ nkalon ma ɲi ne bɛ fɛ ka min fɔ u b'a fɔ sonyɛli ma ɲi bingali ma ɲi ɲɛnamini fura feerew ma ɲi wa n bɛ fɛ ka min fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye fɛn min b'o yakubaya u bɛ fɛ k'o de kɛ nin ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yan bi n'u ka papiyew tiɲɛna u bɛ sɔn ko caman ma u tun tɛ sɔn min ma maliyɛn tɛ sɔn min ma ne de bɛ k'a f'i ye faamaw delila ka ne jɔya ka n ɲininka n ko n da bɛ don min na n ko n ye maliyɛn ye n jɔlen u ye n ɲininka n ko n ye maliyɛn ye dɔrɔn u ko u yɛrɛ u fari bɛɛ fagara parce que u b'a dɔn a don tile kama maliyɛn tɛ sɔn ko sugu ma yan mais ni carte ninako gɛlɛya ye e yɛrɛ ka jamana ninako gɛlɛya y'i bila dingɛ kɔnɔ a ka ca la i bɛ don da caman fɛ dɛ ka d'a kan i somɔgɔw malotɔ i ɲɛna i tɛna sɔn o ma dɛ ayiwa a faamuna Sinayogo o kuma n b'a o fɔ ka taa ni ka segin u ka fɛɛrɛ kɛ ninako in na ten dɔ kɛra ten sa n'Ala sɔnna a ma inchallah o kɔni n ka laɲini ye ka fɔ État malien u k'a la mais malien den kelen tɛ yan Sénégalien bɛ yan Ivoirien bɛ yan Burkina bɛ yan wa an bɛɛ bɛ ko suguya kelen de kɛ mais ni kungo in bɛ anw kelen de da la yan Europe kɔnɔ bi u k'a lajɛ u k'a faamu ten n'Ala sɔnna a ma ka foli kɛ aw ye kosɛbɛ aw ka jɛmukan taabolo ka di n ye kosɛbɛ merci n bɛ aw fo ka maliyɛn den bɛɛ fo ka farafin den bɛɛ lajɛlen fo tabarika a diyara n ye o de tun ye n ka hakilina ye ka hakɛto ɲini jama fɛ n'a y'a sɔrɔ n donna mɔgɔ min gasi la ayiwa tabarikala a faamuna basala merci bien nin kun ye Sinayogo ye ka bɔ min ye Italikaw fo yen nɔ hali bi jibi a bɛ taa n'a ye nɛgɛjuru bɛ aw ka bila la an bɛ ka kuma fɛn min kan min kɔni ye Mali ye bi ɲangili kɔni banburu kɔni o jiginnen bɛ an kan aw ka hakilila ye jumɛn ye an kan ka mun de kɛ an bɛ tɔn caman de kɔnɔ minnu bɛ ka ye k'a fɔ bi k'an bɛ ka sira bila allo
Allô, Malmagué, salam alaikum. Wa alaikum. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Abnou Meka Djebou Kamil Lame 600. Ameka Segi Akande Nankoma rediffusion. Aniche Agalamelula. Radio Bamako 24. Salam alaikum. Sumo wakene. Et Touré. Amba. Demain Abedi. Mantoroti. Alhamdulillah, madame Nande on kori bashi tula. Ay basu fo tula. Ay alhamdulillah. Tod man jomon ma kan wali kabomi. Adama Touré kabo France Musa Kulu ka chokoro. Ntirke ani mbalmake. Oh. Ah, itirke mangene de. Wallahi ntirke mangene na. Kibrado mo buka do ko. Ambi ala tanubi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nere bolay kuna sini. Awo. Ni ay ni wakati yere la. Sumayala. Allô? Allô, oui, un club là, Touré. Adama un club là. Abna fo problème de net ligne na itu yonga tigaka. Aywa, na la sonama, problème tala. Parce que net le tula tout. Nous tenons club là, 5 sur 5. D'accord, Jibi, mini entre-temps, on va folie tanu ke kata le bo ni la jabo la, mini Sadio ni wati na Sadio Dinimba Koulibaly, le fona be kan la me abika jawla je. Comment bien digawla allo amba basité iradum todma jomma kan wala kabomi Chegmar wage Congo Point Nord Chegmar kuma bi bolo ande ni sorga fawe Mali aw police no antale te police de journal tigale bu bedele jela tigale bu lare ye jamana uli de jamana de ni de bu babila ande ni sorga fuye sheda gernde to no lu kun sona nyebe ute jamana fe halbi uta fe shin no lu de jamana fe machi de jamana fe ta fo le so kanke no lu kun tugara fo ko la kana ka sabat folo la kana ma sabat watina le ko sombe ke sheda se ga nyangile ta ka bla machika aywa mais il y a des citoyens qui font des choses qui sont libérées. Pour ce que nous avons, nous avons mis sur la fouille. Nous avons fait que nous Maldon Bala. Nous avons fait que nous Bukarabo, Tarto, Sente, Maldon Bala. Nous avons mis sur la fouille. Nous avons beaucoup de campagnes. Anga bugudani mo chama de bala mo chama de do. Mais na yo politique so. Ni election maki ko ira fa ira tege ba China. Aywa famuna o ko so bla ko fere aywa nu ma bla ko ni favor na you so ni mana balo election de go tigi ko fe aywa famuna ni te ko la marché bla da ko bla marché amé mina amé sanction mu talembe agato mbamake ya selection min de la ka o yo politique no de lu ngere do d'accord RPSA ana politicien toino de mun be jamana nyama la transition mo e fe gwanga mun ke sa o be min ke de lu ga turu ga bara do la kana min ke tu bara u projet mun da ko ga bara projet mun da fa ko donc an kana seda o la manga temen barai seda o kala la me bara ka ke seda bara do mun banka o ala kana ma seda o so sa ala be santan duru ke sa be seda o ko seda mun de gala d'accord mais vous voulez ko fengue la garantie fo te har gumbe ta banga semaine to bisi joli mina bisi saba o wakira okay la na har jawu gri ko election ga aga posindo ute fo le go uye ga fendo ndo ko ute mari kan fo tula afamna merci mo ko president la ute mal dondo mi tourne aywa mari jugute ayi sam bi sam ga jamana bla gri la abitra ga fu ko ko le so ga le so ga ke ukatani kwa bara dro ambu de machine d'accord okay ate kalata makelen ni mama nana kibu bokata kibita campagne ke nu yimira ni election makiko aywa famuna merci bien ambi fou ambe malde bila jini fou point noir inchallah albi jibdakte minyi Sadio Dinimba ko ka fulla se minyi famille jaguraga simaga Traoré kabobo mako yano ani buka suguli ko funa ka allo allo sumo kene to godman jomne wa wure kabomi
Jigiba Traoré de Cabo Guinée équatoriale. Jigiba Traoré Guinée équatoriale. Ah. Jigiba kuma bibolo. Ah oui. Bon, nous on est mis CDAO ka sanction non CDAO wala kuka entrer drone sigo ti Mali fait quoi mais qu'on y vote ni vote là quoi. Aywa. Oui, parce que jamana tigi côté quoi. Il y a des mais ça wolo la fois ma sera ni na vote donc kunde sur quoi. Donc nous nana ala olu de dɛmɛ pour que a bɛ se ka ɲɛ bolo donc kɔfɛ élection bɛ organiser quoi. Voilà donc parce que dɔw bɛ na olu bɛ jamanatigi dɔw bɛ olu b'u ka constitution changer k'a kɛ troisième mandat mais o ti foyi k'o la mais ni coup ninnu kɛra tantɔ donc u bɛ wuli k'olu sanctionner donc u bɛ voilà k'u ka place dɔrɔn de si u ka sira tɛ population na quoi ne kɔni ɲɛ b'o de la quoi. D'accord, ok, a faamuna. Mais an b'a fɔ surasiw fɛnɛ u k'u jija quoi parce que foyi tɛ ka changer fɛnɛ donc u k'u jija kosɛbɛ. D'accord, ok. Voilà gɛlɛya kelen minnu bɛ hali bi olu fɛnɛ bɛ donc u k'u jija mɔgɔw kɔni b'u kɔ mais u k'u jija quoi. Pour que yɛlɛma bɛ se ka don ko yɔrɔ cogo min. D'accord. Jigiba Guinée équatoriale ko aw ka sɛbɛn ko ko kalo 3 dila aw ma est-ce que aw yɛrɛ a y'a ko faamuya a bɛna ta bala wa sabula aw ka ɲɛmɔgɔw bɛ kulekan boli la. Oui a bɛna ta bala. An bɛna ta bala an bɛna ɲini quoi. D'accord, ok. Parce que de don a ko ni o kalo 3 kɔni sera ko ni an ma yɛlɛma don a la donc ko ni mun kan ka kɛ k'u bɛn'o kɛ quoi donc n'Ala sɔnna an bɛna a ɲini k'u kɛ quoi. D'accord, ok, a faamuna. Voilà an bɛ dugawu fɛnɛ kɛ Kulubalikɛ n b'a fɔ ko Ala ka nɔgɔya kɛ. Awɔ n'Ala sɔnna ma. Oui. N'Ala sɔnna ma a diyara an ye kojugu Ala ka bɛɛ lajɛlen ye. Inchallah. Merci beaucoup. Merci bien. N'Ala sɔnna ma. Min ye Djib Diakité maa minnu bi ka an lamɛn Bamakɔ ka taa bila Mali fan o fan aw tɛ weleli kɛ nɛgɛjuru bɛ kɔkɔnɔ mɔgɔw ka bila la 24 78 78 bien sûr bɛ 00223 bila a ɲɛma allo ani tile allo anba i Ture Adama de don Adama i Ture Adama Ture d'accord ok i bisimila alhamdulillah ok k'i fo anba a diyara n ye k'an ka auditeur bɛɛ fo a diyara bɛɛ lajɛlen ye an balimakɛ Musa Kulubali alhamdulillah bi a bɛ Ala tanu tabarikala o ye Ala tanu ye hali bi an bɛ dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'Ala sɔnna a ma kunnafoni n yɛrɛ bɔla yen tala ɲɛ d'a kan ayiwa o diyara n ye bon nɔgɔya bɛ kana dɔɔni dɔɔni mais bɛɛ y'a ye choc min kɛra a ka girin kojugu wala choc girinya de kosɔn kuma gɛlɛyalen don a ma nin wagati in na awɔ mais an mako bɛ bɛɛ ka dugawu la n'Ala sɔnna a ma inchallah n'Ala sɔnna ok o tɛmɛnen kɔ min y'an ni CEDEAO mɔgɔw ka problème ye bon an t'a fɔ an bɛ bɔ CEDEAO la mais fɛn kelen kɔni bɛ diɲɛlatigɛ la an kɔni b'a dɔn an minnu bɛ tunga la anw ye exemple farafa ye parce que an b'a dɔn foyi m'an bɔ Mali kɔnɔ an ma bɔ Mali kɔnɔ ko Mali man di ko ye nka gɛlɛya dɔ de bɛ yen pour que an bɛɛ kana to gɛlɛya ninnu kɔnɔ an bɛ tunga ta minɛn ta kana tunga la kana fɛn ɲini pour que an bɛ segin ka taa faso dɛmɛ cogo min na mais an b'a dɔn jamana si tɛ se ka kɛ fɛn ye n'i ma gɛlɛya kɛ parce que n'i y'a ye an bɛ CEDEAO critiquer CEDEAO t'i jɔ a jɔyɔrɔ la min kɛ o de y'a kɛ an bɛ CEDEAO critiquer parce que constitution filɛ nin ye jamana bɛɛ n'a ka constitution de don constitution bɛ mandat 2 de d'an ka président ninnu ma mais n'u y'a violer ka kɛ mandat 3 ye an tɛ CEDEAO mɔgɔw ye ka wuli ka taa olu président ninnu kama k'u ka fanga bila bon c'est vrai anw de y'a f'u ye k'an bɛ élection o n'an bɛnna kan ko élection bɛ kɛ 18 mois kɔnɔna la mais gɛlɛya minnu b'anw da la jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la u yɛrɛ y'a fɔ ko coup d'état dan coup d'état 2 kɛla coup d'état 1 kɔnɔna la bon u b'a dɔn cɔ ka fɔ an ma labɛn ka taa kalata kama n'a fɔra k'an ka kalata kɛ sisan est ce que an bɛna jamana tɔ de jigin dingɛ kɔnɔ wa an bɛna bɔ diɲɛ de kɔnɔ ayiwa ɲininkali olu tɛ se ka kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ anw kan koyi anw bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ u kan wa ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna u tɛ Mali fɛ ka tɛmɛ olu kan parce que olu ye maliyɛn de an bɛɛ de barajuru bɛ Mali in kɔnɔ an n'an ka ɲɛmɔgɔ ninnu mais n'aw y'anw jagoya ko fo jagoya k'an ka taa élection na an bɛ taa mun élection kɛ
an tɛ se ka taa élection na koyi an bɛ taa de fo ka jamana in bɔ an m'a fɔ guerre bɛ ban ka taa élection na mais jamana bɛ se ka basigi pour que an ka taa élection na an mako b'o basigi min na n'a bɛ se k'anw dɛmɛ ka na n'o basigi an tɛ se nin bɛɛ ma o guerre in bɛ daminɛ anw fɛ yen tuma min na CEDEAO ye bagabaga min kɛ u nana n'u tun nana depuis a daminɛ peut-être an tun tɛ se nin ma mais anw tun bɛ janfa min kɔnɔ olu tɛ se ka na parce que u ka maître n'o ye Faransi ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ Faransi de ka janfa kɔnɔ CEDEAO mɔgɔw y'u sigi bagabaga la de an bɛna nin contingent bila ka na an bɛ nin contingent bila ka na anw ni Tchadien minnu tɛ frontière la olu sera an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ an dafɛ damana si tɛ yen min mɔgɔ nana donc sisan an bɛ ala de deli an bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na n'a ko k'a bɛ pression monter an ka ɲɛmɔgɔw kan k'an ka taa élection na n'an taara élection na o tɛ ka taa Mali tɔ coron wa bon an kɔni tɛ ala deli bras de fer sugu dɔ la mais n'a tɛ ɲɛ an bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna bɛɛ k'i cɛsiri an b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sanction ka girin mais maa si tɛ se ka k'i yɛrɛ i tɛ ka hɔrɔnya sɔrɔ tant que i ma tɛmɛ ni sanction ninnu fɛ ni embargo jiginna an kan cogo cogo n'an sɔnna an yɛrɛ an b'an ka malow n'an ka ɲɔ minnu bɛ sɛnɛ an fɛ yen an b'olu dun sogo minnu b'an bolo an b'olu dun n'a tɛ an bɛ jɛgɛ wusu ni fɛngɛw dun mais n'ala sɔnna n'an bɔla nin dingɛ in kɔnɔ an tɛ segin ka don a ɲɔgɔn dingɛ kɔnɔ tuguni quoi donc n'u b'an dɛmɛ u k'an dɛmɛ n'u t'an dɛmɛ u k'an to yen ten. Ayiwa Ture. Voilà, merci bien. Merci bien. Am chance di mɔgɔ wɛrɛ ma waati min b'an bolo a tɔ man ca bilen Djib Diakité an balimamuso min bɔla Guinée n k'a fɔ Guinée équatoriale tuguni min bɔla Arabi Saoudite Mariam Samaki an bɛ k'a fana wele nɛgɛjuru sira la walasa n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye a ka seereyakanw ye a bɛ se k'o di an ma cogo min na sabula an kun yɛrɛw ta maaw ye kabi jamu tɛmɛnenw na ni Mariam n'ale ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ o seereyaw lase aw ma o fana bɛ an bolo labɛnw na ni Ala sɔnna ma Djib Diakité sani Mariam ka don n'an sera ka mɔgɔ kelen sɔrɔ an bɛ se k'o ta allo allo ayiwa mun tun bɛ u ka nɛgɛjuru fosi la an bɛ maa kelen ta sani ani Mariam ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru ye 00 223 24 78 78 24 98 98 n'o tɛ 24 76 29 o fana bɛɛ don nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan na aw de ko don bien sûr. maa bɛ nɛgɛw la allo. Allo Abdou. Oui, Kamara. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Somɔgɔw. Awɔ. Kɛlɛ min bɛ ka anw sɛgɛn bi. Ale t'a ɲinina k'a faamu. An bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni gɛlɛya je pense que parce que tonton Amadu an ka bɔ nin kɔnɔ. Ala ka hinɛ a la. Parce que Amadu ko don mun na ko ale ye soldat siri ale bɛ gɛri dɔn gɛri ma y'an ka bila maliyɛnw ko Amadu ye Robert de. On ma foi. Donc, il y a africain mɔgɔw nana ka na ɲɔgɔn cɛ toute l'affaire étrangère. Donc, ala ilu odi ɲa bi taara Kenya aéroport la. J'étais a ye conférence de presse kɛ Kenya aéroport la. K'a jira k'a fɔ olu nana ka na bɛn de ɲini Mali la. Mais Mali tɛ se ninnu na. CEDEAO tɛ sɔn Union africaine tɛ sɔn fo diɲɛ k'an dɛmɛ. Mais an k'an t'o kɛ. Et puis n bɛ kelen mun fɔ maliyɛn f'u k'a bila u kunna. Sariya ye sariya de ye. CEDEAO ka ɲangi, Union européenne ka ɲangi, Nations unies ka ɲangi, francophonie ka ɲangi. C'est obligatoire parce que sariya de don an donna a kan dɛ. Donc n'an donna sariya kan a bɛ boli an kan n'an ye sariya sɔsɔ. Donc ne t'o contour la de même façon fɛ a ka di n ye n bɛ se ka sa Mali nɔfɛ mais n tɛ don mara nkalon kuma na parce que Mali jamana mun don sariya de fɔra an donna sariya kɔnɔ n'an y'a sɔsɔ u b'a ɲangi ça c'est obligé. Donc c'est clair on est kabdu. An b'a la deli an ka ɲɛmɔgɔ sinon olu b'a fɔ an ka bɔ nin kɔnɔ Asimu ka nin ye boli cogoya i bɛ ka mun ye civil ye i bɛ ka fanga tara fisa ni Asimu ye yɔrɔ bɛɛ minɛnen filɛ nin y'an bolo. I se ka bɔ Bamako ka taa Kayi bi i se ka bɔ Bamako ka taa Ɲoni i se ka taa Segu i se ka taa Sikaso finalement ni Sikaso taara seri mais i bɛ su fila de kɛ seli la ka dugawu dɔ kɛ n'i ka se Sikaso ni Bamako cɛ Ala k'i ɲuman bɔ a la. O tuma mɔgɔw b'u si kɔrɔ Asimu na k'u yɛrɛ ma foyi ɲa o ɲa il faut qu'on soit honnête u k'u tɛ critiquer ka jumu la bon tu m'excuses Kamara allo voilà donc an bɛ hakɛto ɲini kosɛbɛ nɛgɛjuru sira ta ni ka segin c'est a ka gɛlɛn dɔɔni an y'a fɔ cogo min na jɛmukan min kɛ bonya ani karama kɔnɔna na mɔgɔw b'u fɛlaw di kɛ kun de ye walasa maliden minnu bɛ jamana kɔ kan na ka se ka fɛla fɔ an ka jamana fana taabolo la bi ta kɔni an bɛ se k'a fɔ an b'a da kuru yan Djib Diakité
ambe ledu tamawi nala sonama dokun nata minyi mamun masaka soro ni odoy mariamo samake mumbola arab saoudite nap mi kala kwana nak mi kule kambla réseaux sociaux sans fait au télé frana minyi minyi fatmata jaray no madame bay poupée nana fana nyon so do ko natala tamam ko kala u fedo ko temene kata malika gela yira minyi français kala sidi grele mumbe minyi ameriki kata o jira wala communauté africaine be ko mobiliser la ko kama mumbol la fana ko dan kluka minyi mohamed salia gindoy amba fudante fulumna jam kan kanu bado nyina make albi modi ngafo madi jaluko ale fana an kanu bay kata si adama minyi famanta kata si minyi retour de Banjukuba kata si tobela jele mamunu kumika la memunu yowuli kan munu mawuli ke jam kan koni ni bita seli akunchero la mafo ka woni mandon ka aw barkada ni ala sona madama bashike ana awni aw aminyon soro do kun natala jam kan wero keneka ni ala sona manno so kumun mi fana besina ana o fana anda do o babula minyi jiwja kede kumenne go kuna ka fini furu ka bara furu maram kulbali binta Traoré ako ko ka folis la sibela jeli ma ka bi ka jam kan la meko atabulu kan kusube nalma bashike awni aw aminyon soro sigda wala ala ka here ke mali de bela jeli ala ka jumala ka basuma kulusma ala ka basigi karamo do batu ngana mantoro tala ga spin la fin bo wokumo suruku kanja ni ala sonama aminyon soro ndo ko were akambe bye bye